o sugu o jɛkulu sugu wulili wala développeli u ka baara ka ɲɛ u bolo wala ka tiɲɛ u bolo i b'a ye k'a fɔ o gulonnen don jamana yɛrɛ bi situation min na politique sira fɛ l'environnement politique a condition o de o fana kɔrɔ ye di dusukasi ani frustration mɔgɔw la o dɔrɔn tɛ opportunité ye min b'a to révolution bɛ se ka kɛ succès ye il faut que système politique fana ka opportunité dɔ de di min b'a to kɛlɛ bɛ se ka jaabi dɔ sɔrɔ mais ɲɔn an diminen don dɔrɔn an murutira c'est pas une condition de succès selon cette théorie. Théorie développera mɔgɔ min fɛ n'o ye Taraw ye ale ye fɛn dɔ fɔ les gens ne se révoltent pas seulement quand ils sont opprimés mais quand ils sentent qu'ils peuvent gagner mɔgɔw tɛ révolté dɔrɔn parce que k'u tɔɲɔnen don mɔgɔw bɛ révolté n'u y'a dɔn k'u bɛ se ka se sɔrɔ u ka révolution donc o opportunité bɛ se ka kɛ mun ni mun ye min b'a to mouvement contestataire bɛ ɲɛ sɔrɔ l'instabilité des élites jamana marayɔrɔ kunda ni bɛn tɛ yen wala ni kɔgɔbolo pɛrɛnnen don c'est une opportunité politique min b'a to révolution a bɛ se ka sira sɔrɔ quelle est la capacité ou l'incapacité de l'État à réprimer les contestataires ni se bɛ fanga ye minnu bɛna fɔ u bɛ wuli a kama ka tasuma da u tɛgɛ kɔnɔ walima ni se t'a ye ka tasuma da u tɛgɛ kɔnɔ ça aussi c'est une opportunité donc ni se bɛ fanga ye k'o kɛ a bɛ mɔgɔw siran contestation ɲɛ mais ni se tɛ fanga ye ka réprimer c'est une opportunité qui peut être une condition de succès de la révolution. Sabanan, l'émergence des alliés influents. Mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka muruti n'u ye dɛmɛbaga sɔrɔ fanga bɛ mɔgɔ min na politiki tɔn min fanga b'a la diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ fanga b'a la jama b'a kɔ walima jamana dɔw ka dɛmɛ ça veut dire que au mouvement sugu il faut faire attention c'est une opportunité qui peut conditionner le succès de la contestation or en filɛ nin cas min kɔnɔ cette opportunité est réelle l'imam Dicko est une force socio-politique majeure au Mali mɔgɔ dɔw ko il n'a pas de force mɔgɔw tigɛlen don a la ngo halisa aw t'a dɔn maa min don a ka dimension vous ne savez pas lui quand il parle a ka kuma ɲɛsinnen don mɔgɔ minnu ma o dɔnnen don a ka kuma ɲɛsinnen tɛ maliyɛn bɛɛ ma minnu bɛ k'a nɛni olu tugura kɔ u ba a tɛ foyi tiɲɛ est ce que i bɛ k'a faamu a tɛ foyi tiɲɛ mɔgɔw de b'a kɔ qui sont acquis à sa cause a bɛ ka min kɛ tiɲɛ don o tiɲɛ tɛ o ɲuman don o juguman don o il s'en fiche ou mɔgɔ den kelen tɛ c'est ça en réalité c'est pourquoi il parle de quelque chose qu'il ne savent pas Mali kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ d'une telle envergure a tɛ se ka bɛn cogo sugu dɔ la i b'a fɔ mɔgɔw b'a miiri a bɛ se ka bɛn cogoya kelen pewu de la o cogoya tɛ nin sira ye i bɛ k'a faamu an ka cas la jamanaw fana bɛ yen n'o ye les puissantes institutions étrangères minnu bɛ sɔn ka u bolo don mouvement in jukɔrɔ marifatigiw b'o la Algérie bɛ y'o la Mauritanie bɛ se ka y'o la Côte d'Ivoire bɛ se ka y'o la France bɛ se ka y'a la
arabu jamanaw bɛ se ka y'a la peut-être hali États-Unis bɛ se ka y'a la irisiw kɛlɛli kama. Et avant-dernière condition, opportunité politique. Ça, c'est les changements dans l'opinion publique. Jamanadenw hakilina a tɛ to yɔrɔ kelen. Bi u bɛ nin fɛ sini u tɛ nin fɛ. Transition daminɛ jama min tun b'a kɔ o jama bɛɛ t'a kɔ bi. Dɔw ka leaderw bɛ kaso la olu ye hakilina changer. Yurukuruku kɛlɛli sira kan sen dara marché dɔw kan o tun ye dɔw baloda ye olu ye hakilina changer. Dɔw bɔr'u place la olu ye hakilina changer. Ça aussi, c'est une opportunité politique pour les mouvements contestataires. Et enfin, la légitimité des revendications. Vous voyez qu'il y a n'o kɛlɛ donna mɔgɔw kunkolo la a man ɲi. Mais condition laban fila jamanadenw hakili changeli ani revendication légitimité o gulonnen do u ka narratif de la u bɛna kuma min fɔ. Et là, médias de mobiliser pour cette bataille. Et déjà, ils ont le soutien bienveillant du réseau France Média Monde, RFI, France 24, ni partis politiques ou comme militants ou comme réseau de com, et même certains prédicateurs religieux. Autre point, un maître Moutaratal Fanaga Texi Doye Suro. Ko militaire munu radiera pour tentative de coup d'État. Où il y a le dossier ta la Cour suprême saisi pour que le défend. On est sur un terrain judiciaire, mais attention. Moutaratal est un homme politique, en plus d'être un avocat. Nous avons un dossier sous défend. C'est très sensible. Tout porte à croire qu'il pourrait en tirer des avantages politiques à la faveur de son parti, de son mouvement politique d'appartenance. Nakera, CFR Inkonomogodoye, là, ça place le problème à un autre niveau. Surtout, les militaires concernés sont une autre histoire dans l'armée. Ça aussi, c'est extrêmement sérieux. C'est pourquoi il y a une proposition de réforme. Jamana Kanga a interdit avocat mimbi politique là, à un dossier défend mimbi sera aussi concerné. L'État doit amener cette réforme. Vous faites les mina, ni rien, c'est très dangereux. C'est très très dangereux. John Bissega Foko Mundara Manga négocier défend personne. C'est un avocat. Peut-être qu'il ne défend même pas ces dossiers pour que résultat cas sera Kirila. Parce que ça joint deux combats qu'on ne peut pas dissocier. Les combats judiciaires et les combats politiques. Parti où Chili procès. Moundara Kunti procès gagné. C'est un combat politique dans les tribunaux parce que parti où activité c'est et il est en train de faire son combat politique dans les juridictions. John Msegabala, oui, ça rien de mais c'est très dangereux. Msega Mifo. Donc, Kakuma Kunche, Nega Famuna, ne fait nous kanga gérer Chogodi. Mɔgɔ minnu bɛ mankan na u ye kuma kunfɔlɔ fɔ ko an ka laɲini ye nin ne bolo jamana kan k'u lamɛn. Les écouter ne veut pas dire qu'en sonnant aw ka fɔta ma.
Les écouter pour savoir leur intention. Les écouter pour savoir comment Mimbuda ani kɛlɛ yɛrɛ ju kun yɛrɛ ye mun ye parce que politique kɛlɛ min bɛ fɔ sanfɛ o tɛ tiɲɛ koyi tiɲɛ den kelen t'o la a sababu yɛrɛ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tabali kunna o bɛ taa ɲɛfɔ yen de donc jama kɔni bɛ bɔlɔn kɔnɔ o kun fɛ an bɛ sa bi aw pour que ka na de kɛlɛ kun yɛrɛ bɛ taa fɔ tabali de kan bɛɛ ka bière buteli b'i kɛrɛfɛ u b'a min fo ka talo ka kuma sugu bɛɛ ni dugu jɛra u tila ka taa micro la ɲɔgɔn bombarder la a donna ta a bɔra ta u kɔfɛ u bɛ taa bɛn a la u bɛna gouvernement dɔ sigi ka aw to bɔlɔn kɔnɔ aw ka M5 ko san y'aw ci polisiw y'aw ci ayiwa M5 fana tilala ka aw mago sa ka fara o kan donc o ye ne ka faamu ye maintenant jamana kan ka fɛn min éviter absolument o dɔ bɛ se ka kɛ mun ye ka jɔn i kɛlɛ ɲɔgɔn na jɔnmɔgɔla ye kara ye bamananw ko ten il faut jamais minimiser ce genre de situation mɔgɔ si t'a dɔn fɛn min bɛ se ka bɔ a la il faut jamais le faire kuma min fana bɛ lakale faama tulo kɔrɔ kana bɛɛ lamɛn non kana ninnu jate kana kuma ninnu fɛ ou bien a kɛ tan i bɛ nin fa i bɛ nin datugu ta i bɛ nin kɛ kana il faut pas tout écouter an ka généraux duuru faut pas tout écouter ça mɔgɔ caman bɛ na a y'a kɛ tan kana bɛɛ lamɛn Siya Yata Bare ka film n'i y'o lamɛn k'a faamu parce que film in filɛbaga ka ca mais a faamubaga man ca i b'a dɔn jamana bɛ mara cogo min fangaw bɛ bin cogo min i b'a faamu Kaya Magan dalen bɛ a ka lakanabaga minnu na olu nana fɔ a ye ko kɛlɛtigi bɛ janfa n'a contrôle la parce que Siya minɛna a kan ka di sa ma wa Kanɛ Sako ti fɛ o ka kɛ k'a sɔrɔ a maminɛkɛ bɛ kɛlɛyɔrɔ la wa Kanɛ nana ni a neveu ye pour que a k'a sara Siya la sani a ka taa di saya ma fɔlɔ faama ka lakanabaga dɔw y'o ye dɔrɔn u taara fɔ faama ye ko wa Kanɛ n'a neveu ye Siya cɛ bɛ complot la ko ka taa Miniyanba faga pour que Siya kana d'a ma faama y'o lamɛn direct a dara la a ye kɛlɛtigi remplacer décision ta un coup sans vérifier o ka adjoint banna ka o janfa i y'a faamu a ka conseiller n'o ye jeliba ye Gimba an ka cɛkɔrɔba i k'ale ka rôle lajɛ ban fanga kɛrɛfɛmɔgɔ a ko k'a ye wa Kanɛ ka adjoint min bila wa Kanɛ place la Gimba taara don o kan ayiwa ko ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka nati ja dɛ place dir'i ma o ko kuma min b'i da ne ma da o la mais a kɛra cogo cogo ne bɛ n ka ɲɛmɔgɔ wa Kanɛ o yɔrɔ bɛ a y'a kuma changer ko n m'a fɔ ko fɔlen tɛ tiɲɛ ye u taara wa Kanɛ fana fɛ yen a ko wa Kanɛ ma ko depuis lawale aw ka du jeliw bɛɛ bɛ bɔ an ka du kɔnɔ donc ne b'i kɔ pourtant a bɛ k'a fɔ faama fana ye k'a b'o fana kɔ fanga d'Afrila qu'est-ce qui s'est passé il est du côté de ceux qui ont renversé le pouvoir a tɛ maa si kɔ ale b'a ka nafa de kɔ faama bɛɛ kɛrɛfɛla bɛ ta fɛn min b'u arranger u b'i bila o sira de kan u ti juguman f'i ye u ti gɛlɛman f'i ye n'i ko min dɔrɔn u bɛ yɛlɛma ten o tɛ kelen ye filanan
film yɛrɛ leçon bɛɛ bɛ yɔrɔ min faama wa Kaya Makan a bɛ bɛɛ gɛn ka bɔ a ka palais kɔnɔ ka fatɔkɛ ladon kɛrɛfɛ k'a ni fatɔkɛ ka ɲɔgɔn ye ka conseillers gɛn ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw gɛn ka siratigiw labɔ k'a kɛlɛ ni fatɔkɛ kɛlɛ ka fɛrɛ film leçon bɛɛ bɛ yan faama nana ye fatɔ lamɛnni da ka d'ale la n'a kɛrɛfɛ mɔgɔw lamɛnni ye parce que u tɛ tiɲɛ fɔ a ye il veut savoir ce qui se passe mɔgɔ da kɔnɔ mɔgɔ min jatelen bɛ fatɔ ye fatɔkɛ ye kuma minnu fɔ i ka jamanadenw bɛ yan u ma taa yɔrɔ si u bɛ yan n ka masaya minɛ i k'i sigi nɔ na i k'i ka hakilina di yan non i y'a faamu mɔgɔw bɛ ka nin jate fatɔ ye mais film in na ne y'a faamu fatɔ dɔrɔn tɛ mɔgɔ sincère tiɲɛfɔla mɔgɔ ladiri o tigi ye fatɔ de ye jamana kɔnɔ jamana min denw tɛ tiɲɛ fɛ minnu tɛ hɔrɔnya ko kuma fɛ o tigi ye fatɔ de ye depuis u bɛ miniyan batoli la a bɛ k'a f'u ye ko miniyan b'a to kulu kɔnɔ ka muso cɛɲuman ni cɛjugu dɔn cogo di ko tiɲɛ tɛ a bɛ ka min fɔ hakili bɛ minnu na olu dɛsɛn bɛ ka nin ye wa a bɛ ka min fɔ mɔgɔ t'i to hakilitigiya la k'a fɔ sinon o b'i fa i bɛ k'a faamu mais a ye min fɔ siya ye a bɔlen faama fɛ yen o la i b'a dɔn ko film in personnage clé de ye kɛrɛfa ye a ko Kaya Magan bɛ fɛ ka wuli a ka jama nɔfɛ san'u ka wuli a nɔfɛ woyo barika bonyani kama a bɛ fɛ ka ne kɛ Mali ye ka yɛlɛ ne kan Kaya Magan bɛ min fɛ siya bɛ énervé a kɔrɔ ko t'ale ka sira ye ale ko a nin de donc a ka kuma bɛ perturbé il revient dans un autre monde film in di yan fanga fɛn fɛn benna diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ benna ni bencogo de film in bɛ kuma réalité min kan histoire min kan o histoire tiɲɛ n'a nkalon ne kan t'o ma ne bɛ film in de kɔnɔ fiction ne bɛ fiction in de kɔnɔ est-ce qu'il y a faamu donc pour moi c'est vrai d'écouter tout le monde mais conseiller u lamɛn i ka mɔgɔ wɛrɛw lamɛn hali ni ɲɛna k'i juguw don u lamɛn u bɛ ka min fana fɔ donc brièvement n bɛ se ka min fɔ n'a y'a sɔrɔ question bɛ yen avant que an ka nin baro kuncɛ. Question kelen ma dɔrɔn. Ɔhɔn. Mun b'a la ka kuma mun fɔ i da sera a ma sisan nɔ ni o de ye coalition mɔgɔ ninnu ye ni Etienne bɔra ka kuma fɔ an y'a ye don tɛmɛnenw na a delila ka fɛn min ye fɛla mɔgɔw ye olu ka ko dɔw cautionner walima ka dɛmɛ u fɛ yalima e yɛrɛ bolo est ce que ko mana kɛ tantɔ jamana kan ka olu lamɛn dɔw fɛnɛ b'a fɔ k'u bɛ kɔfɛ de ko est ce que maa bɛ se k'i to kɔ kan ka jamana dafiri. Oui, effectivement, ne ye nin kuma lamɛn kosɛbɛ ko u bɛ jamana kɔ kan peut-être minnu ye kuma ta olu de bɛ jamana kɔ kan donc Imam Dicko bɛ jamana kɔ kan mais n'i y'a ka réseau lajɛ Mali kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ jamana kɔ kan est-ce que i y'a faamu mɔgɔ minnu b'a kɔ Mali la olu ti Algérie olu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan n'i y'o jate bɔli daminɛ sisan i bɛ tunu parti minnu cira olu ti jamana kɔ kan u bɛ yan de u ma bɔ ka kuma fɔlɔ de a fɔra i ye ko mouvement ye ko fusée de don à plusieurs étapes fɛn min kɛn bɛ k'u siran ka bɔ ka kuma sababu dɔ de bɛ n'o kari ka bɔ yen pour que jama bɛ se ka kuma fɛngɛ bɛ évoluer o cogo de la et pour te dire tout ko caman bɛ senna Bamako
i y'a faamu ala ka jamana kisi jamanadenw bɛ se ka bɛn ka kɛ kelen sira min kan ani jamana ka hɛrɛ bɛ taa sira min kan ala k'o yira an bɛɛ la ka limaniya ni sabali d'an ma an ka tugu o sira kɔ jamana bɛ se ka lafiya cogo min ne bɛ se k'o dugawu de kɛ inshallah donc k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn